Kabaya da mamboro ni abe yanfuila koni emalala ayidala ka fɔ ko ma wolonvila kɔni be no ulu fatura ko ka sabu kɛ dama kɔni efrila ulu kɔni dala ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ ye segu sira la ko esiraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ni maa naani kɔni be no o kɔni jogina ayiwa ke masina ayidala ka fɔ ko ŋunuŋunugan dɔw kɔni kun be senna ka fɔ ko min ye banbagatu ye k'u talen bɛ ka taa yen mɔgɔw kɔni ka malo kɔni jeni u ka foro kɔni na nka ko o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ saba ye ayiwa an ka kibaruya laban na o de ye ka fɔ ko marakala min ye an ka finitigiw ye ko olu ye banbagati wale dɔ kɔni kunbɛn an balimaw aw bisimila yi an ka bidon kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kunnafoni ninnu kɔni na k'olu walawala ye ayiwa kunnafoni fɔlɔ o de ye ka fɔ yanfoyila mara la ko a yirala ka fɔ maa wolonwula kɔni bɛ yen nɔ olu fatura ko dama firila olu kɔni da la ayiwa ko kabaya damabɔyɔrɔ ko ale yɛrɛ ye damabɔyɔrɔ ye ni a bɛ yanfoyila kɔni mara kɔni fɛ n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sikaso kɔni région fɛ ayiwa a yirala ka fɔ ko ni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ko ale kɔni ye Mali ale ni Guinée kɔni furancɛ ye ko damabɔyɔrɔ dɔ de kɔni bɛ yen nɔ ko min ye alamisa tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 18 kɔnɔna la ko kabaya damabɔyɔrɔ kɔni na a yirala ka fɔ ko ni ye damabɔla dɔw de kɔni ye ko u kɔni kun bɛ ka dama kɔni bɔ o de ye ka fɔ ka sanu kɔni bɔ dugu jukɔrɔ kɔ ayiwa ko u kun bɛ ka kɛ ni waleya ye waleya min bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni yamaruyala tɛ an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ a kɔlɔlɔw ye ayiwa ko olu to u ka nin baara kɔni na a yirala ka fɔ ko dama kɔni firila olu kɔni dala k'u to dugu kɔni jukɔrɔ ayiwa ko u kun na a yirala ka fɔ maa wolonwula kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura o yɔrɔnin bɛɛ la wa o maa wolonwula la a yirala ka fɔ maa 5 kɔni bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔra Burukina kɔni jamana kɔni kan wa min yɛrɛ ye maa kelen ye ko o kɔni jogina kɔsɔbɛrɛ ayiwa ale min jogina ko ale kɔni taara kɛnɛyaso kɔni na ayiwa ko ani waleya de kɔni ye ni makofɔlen ninnu kɔni sɔrɔ ni don kofɔlen in na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ Segu sira kɔni na a yirala ka fɔ ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura ayiwa ko ni kasara in kɔni ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ ko de ye ka fɔ alamisa tɛmɛnen min kun ye novembre kalo tile 10 ye ko min yɛrɛ ye Segu sira ye kɛrɛnkɛrɛnyala kɔnɔbugu kɔni fan fɛ a yirala ka fɔ ko ni taama mobili dɔ kɔni ye kariba dɔ ale kɔni nana don kamiyɔnba dɔ kɔni jɔlen na o hukumu kɔnɔna la ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni jogina i n'a fɔ maa 18 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ko olu kɔni jogina o maa 18 na a yirala ka fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen ko olu ka jogini kɔni dama tɛmɛna kojugu wa min yɛrɛ ye maa 4 wɛrɛ ye ko olu kɔni fatura ayiwa ko ni siraba ka kasara in kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la o de ye ka fɔ ko ni taama mobili n'o ye kariba ye a yirala ka fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun bɛ boli kojugu la o de ye ka fɔ vitesse ko ale kɔni kun bɛ vitesse kojugu la ale nana kamiyɔnba kɔni tiɲɛnen kɔni jɔlen kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko ale kɔni nana se o ma ko k'o kɛ kasara ye o kasara de wolola ni maa hakɛya kɔni ka jogini kɔni na ayiwa a yirala ka fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni jogina ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara Segu kɛnɛyaso kɔni na ni o dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Ɲanakɔrɔ Fɔnba n'a bɛ Segu kɔni dugu kɔnɔna la ko ni banabagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara yen nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya kɔni di olu kɔni ma wa ko min yɛrɛ ye protection civile maaw kɔni ye ko hali bi olu kɔni tɛ sɛgɛn ni kuma fɔlen in na o de ye ka fɔ minnu bɛ maaw ta taama sira kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala kariba ninnu k'u ka jateminɛ kɛ u ka boliko ɲuman kɛ sira kan walasa u bɛ se ka maaw lakana cogoya min na k'u kisi siraba kan kasara kɔni ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko ŋunuŋunuga dɔ kɔni kun bɛ senna ka yira ka fɔ ke masina ko banbagatu kɔni taara taa don ɲɛmɔgɔw kɔni ka foro la nka ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma kɔɲɛ la olu y'a yirana ka fɔ ko kuma minnu bɛ ka fɔ ka yira ka fɔ ko min ye ke masina ye dugu yɛrɛ kɔnɔna ye ko banbagati wale kɔni taara ka ɲɛsin yen sɛnɛkɛlaw ma ko o kuma tɛ tiɲɛ ko nka ko ke masina sɛrɛkili kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya kolongo kɔni commune na ko dugu 2 bɛ yen nɔ ko wale ninnu taara ka ɲɛsin olu de kɔni ma ayiwa a yirala ka fɔ fana ko ni waleya ninnu kɔni kɛra novembre kalo tile 6 de kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu minnu bɛ yen nɔ ni waleya in taara ka ɲɛsin ma olu de ye Ɲarukura ale ni Lunta ko ni waleya kɔni taara ka ɲɛsin ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni ma ko ni waleya taara ka ɲɛsin ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni ma wa o de ye ka fɔ ko banbagatu kɔni taara u ka foro kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka malo foro la ko ka tasuma don u ka sɛnɛkɛfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na ko ka sɔrɔ ka taa ni malo dɔw ye ani u ka bololafɛn dɔw fana ayiwa a yirala ka fɔ fana ko ni wagati in na ko ye mɔgɔw kɔni min yɛrɛ ye Segu ale na Lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔrɔ kɔni fan fɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gannen don ko ka sababu kɛ ni waleya ye ko sabula u bɛɛ lajɛlen jasigɛlen don ko ni ye waleya mun yɛrɛ dogolen tɛ maa la k'a ɲɛsin olu ma ko sabula a ma daminɛ bi ko tuma caman kɛrɛnkɛrɛnnenya ni wagati n'o ye ɲɔtigɛ tumaw ye ko banbagatu kɔni bɛ taa olu ka ɲɔw ta ka tasuma don u la ko ka sɔrɔ ka taa ayiwa ko olu kɔni bɛ welewele bila min ye an ka gouvernement mɔgɔw ye u ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ k'u jɔ ɲinan san in na ni waleya in kana ta ka ɲɛsin u ma sabula ko a daminɛ yɛrɛ ka ban hali bi o wagati kelen kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko min ye novembre kalo tile 9 kɔni ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya masina dugu dɔ fana bɛ yen hali bi
Kolongo komina no odugu to welaye ko utara chedo kon fana faga aga furula ko katasma do aga furula aywa ko ulu kon me wule bla anga autorité mawma uga wuli kata ulu kon la kana uga furu kon na wala sa balako dese kanu mne wala sa uni kana to ni waliya fana la ko sabla ulu kon sirani bare do ni wakati ina aywa kibara kuncela kibara wala mambulo ka doklo kan o de ka fo marakara finitugu daga yoro do konna ayra ka fo ko ulu koni e bambakati wala do koni e kumbe aywa kibara musira mo konya la wula la ka fo ko novembre kalo kle tan koni konona la ko ni finitugu daga yoro la marakara posula ayra ka fo ko bambakati wala do koni kun tara ka nyafi anga finitugu ma o de ka fo ko mafla koni kumbe motola ko wula ka ukunda anga finitugu daga yoro la ko ka wala jugu ta ka nyasuma nga ulu koni wula ku chefiri kanima ko fole nunu kumbe ko wala yen koni dana sirala aywa ku ka wuli ni koni senfe ayra ka fo ko uye bambakati kelemne ani e bolo na fam ko kumbu bolo ko u tsara ka o fana mine eni ma ko fulna nga ko kelendo yen koni bulda aywa mi era koni anga finitugu yo ayra ka fo ko eni koni te eni bare bani kalibi wuli ndo kujo wala sa u se ku bolo da eni majugu mun bala jelen koni ka aywa o kum kono la ni wala nunu kon temene mi e colonel Ousou Cissé ni ale era koni operation maliko koni nyamaye ani seku gendarmerie koni e commanda ulu koni wula ku sen fagata ni yoro ko folena kayira ka foko ulu koni ni sonjalendo aywa ko ulu koni kungorota lendo ko ka sauke ni wala koni ko sabla ni wala yamna wi ayira lendo ka foko anga chedon koni e jolendo ko ube barara suni kile kayira ka foko ka jugu gen ko wataka bo anga jamana ko wa ko uku jilaja ni barala ko sabla ni sonjo ko ko ka nyafi anga jamana ma ko alibi ko ka wuli kujo wala sa jugu be se ka kele to go minga bo anga jamana koni kononala aywa ambalima woni ne koni kuyi anga bidon kibaru e kada okuloka anu che akokulu majola akande anga boroda wala